tan ani wolonwula tanan gosira jalakɔrɔbakaw fe ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila. Bi araba mɛ kalo tile 22 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Guinée jamanatigi kɔrɔ Musa Dadis Camara ni a nɔfɛmɔgɔ mɔgɔ 10 ka kiiritigɛw baara daminɛna ko kura. U ɲangelen don k'a fɔ ko fagaliba min kɛra san 2019 waati tuma min na tun bɛ jamana fanga kunna k'a nɔ bɛ o ko ɲɛ la. Tchad jamanatigi Dankan Success Masra ye a ka baara walan sɛmɛ kunɲɔgɔn 2 jamanatigi sigi kalata jaabi bɔlen kɔfɛ ka sebagaya di jamanatigi Général Mahama Idriss Déby Itno ma. Kɛmɛdoya ko 61 de ye kalata ye. Sudan mɔgɔ 85 ɲɔgɔn fagara u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔ El Fasher Darfour kabiri duguden kɛlɛ daminɛna kokura u ka jamana kɔnɔ mɛ kalo tile 10 a yirala k'a fɔ ko dɔ de bɛ ka fara fitina ni karogɛlɛya kan min kunnafoniw dira baɲumankɛtɔn Médecins Sans Frontières maaw fɛ kunu tarata. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Guinée Conakrykaw fe u ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Musa Dadis Camara ye ani a nɔfɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ka kiiritigɛw baara daminɛna kokura Conakry dugu kɔnɔna la. U ɲangilen don ka sabu kɛ ko duguden wulikajɔ baara minnu n'olu tun kɛra septembre kalo san 2019 waati n'a kɛra a tile 28 min kɛra finitigiw ka wulikajɔ ye ka taa bin u ka faso jamatɔn dɔw ani fanga sɛnɛmatɔnw ka k'u ni bɔnɛ o wulikajɔ hakilina baara minnu ni olu bɛ senna hali bi o kiiritigɛ baaraw don. Kunnafoni minnu mana ko tɔ kɔnɔ bi an bɛ tila k'o lase aw ma. An bɛ taa ni kunnafoni ye Burkina Faso jamana kan u ka baro sigiba min bɛ wele ko Assise Nationale o bɛna daminɛ mɛ kalo tile 25 ka kuncɛ tile 26 min laɲini kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɔn u ka jamana yɛrɛ n'o ye furancɛ fanga ye u ka baaraw ɲɔngirili min kan ka kɛ juillet kalo tile fɔlɔ ɲinan san n'o ye san 2024 ye. VOA Bambara tɔgɔ la Kader Traoré ka bɔ Wagadugu y'a ka kuma baranin tɛnku Nestor Padozela ale ye kulu min n'o bɛ wele nanzarakan na ko Mouvement Planète des Jeunes Panafricaines o ɲɛmaa dɔ don ka bɔ Wagadugu an k'ale ka hakilinaw lamɛn a koɲɛ kan. Nestor Podase e ni ce i ka bisimilali la e bɛ se k'a ɲɛfɔ anw ɲɛna e ka hakilina ye jumɛn de ye ka taa Assise Nationale min ye ka se ka sigikafɔ kɛ ka taa furancɛ fanga yɛrɛ ka taabolo kan mɛ kalo tile 25 a n'a tile 26 nata araba. Assise kɔrɔ ko ka jamanadenw bɛɛ ka fɔ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ i y'a lɔ Burkina an ka société nin a organisé don diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen landakuntigiw bɛ yen u bɛ wele ko chef coutumier ani chef de canton ninnu leader d'opinion fana bɛ yen i n'a fɔ parti politique ni OSCO sɛnɛkɛlaw ka fêtière bɛ yen u b'a fɔ ko monde du paysan bɛgɛ maralaw fana bɛ yen musow fana bɛ yen jeunesse fana bɛ yen u bɛ wele CNJ comme bɛɛ tɛ se ka kɛ province 45 ni bɛɛ ka représentant bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugu ka transition ka bilan kɛ ka tila ka yamaruya kura ta k'a di ɲɔgɔn ma transition ka ɲi ka continuer ou bien ka ɲi ka jɔ n'a ka ɲi ka continuer san joli bɛ fara kan. Nka ni maa minnu ka ɲi ka sugandi ka taari kɛ ni Assise Nationale la olu ka ɲi ka sugandi cogo di an ka marabolo la. Ministère de l'administration territoriale y'a fɔ cogo min na o ka communiqué kɔnɔ note officielle dɔ bɔra minnu ka ɲi ka taari kɛ Assise la Assise 2022 ta nin a fila bɛɛ ne yɛrɛ ne participera c'est à dire que wolomani taara k'a fɔ ko non an mana nin tigi tigɛ a kana na o ko taara bɛɛ bɛ na déjà ni chef de canton ni diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yen presque Burkina société yɛrɛ bɛ retrouver ale yɛrɛ kɔnɔ. Nka aw ɲinan tɛ k'a lɔn ko min ye parti politique ye ani fara ɲɔgɔn kan tɔnw ye an min wele ko organisation de la société civile dankarili lasera olu ma k'a fɔ ko olu da tɛ kuma na min ye jamana yɛrɛ taabolo kan an min wele ko activité politique. Non parti politique ma suspend. A fɔra ko a suspendra dara le sinon dans la réalité a ma suspend. Suspension ni noti tara le 30 septembre 2022. Mais parti politique ou ɲɔgɔn concerté ka participer Assise 14 octobre 2022 ra. Assise tɛmɛni kɔ an bɛ se k'a fɔ coordination nationale de la vie citoyenne an ma député foyi sɔrɔ mais parti politique député 12 lo bɛ wasabulon kɔnɔ. Bon activité jumɛn lo jɔra et puis olu ka représentant bɛ yen. Parti politique jumɛn ka siège lo datugura. Bon n'olu ko bi ko waye olu ka activité jɔra o kama olu tɛna taa Assise la tubabukan na u b'a fɔ ko c'est un faux débat. Nka ka maa kelen sigi parti politique ka permanence la u tɛ kelen ye ni politique activité yɛrɛ ye o min ye ka se ka jamakuluba ka fɔ ɲɔgɔn kan. Non a ma fɔ ko a tɛ se ka kɛ o a fɔra ko ni min fɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ k'a ka demande kɛ ministère de l'administration territoriale la est-ce que olu ye yamaruya ɲini an ka ministère de l'administration territoriale fɛ k'o bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ ka participer Assise la ministère banna wa. Malare no y'ale kɛ dɛ voilà donc m'o wolo fɔ ne
faut pas qu'on soit de mauvaise foi. O kɔrɔ ko aw ma jɛn ni parti politique ka bankun ye ka taari kɛ assise nationale na wa? Bon, est-ce que mɔgɔ yɛrɛ kan k'a fɔ yan parce que assise ni région le y'a convoqué, c'est l'ALT président tɛ ALT le y'a demandé mais normalement olu ka lasigiden minnu bɛ yen mɔgɔ 12 ni ALT kɔnɔ olu de tun kan k'a fɔ ko non an ma jɛn ni assise ye parce que an ka activité parti politique wuli mais u ma kuma o c'est que o jɛnna n'a ye. O kɔfɛ fana ŋunuŋunu kuma bɛ fɔra dugu kɔnɔ k'a fɔ ko san 5 yɛrɛ wɛrɛ ka ɲi ka di Ibrahim Traoré ma ale ka ɲi ka jamana mara aw jɛnna n'o ko nin ye wa? Bon, tu sais que farafina tubabu y'an an ka kunkolo tiɲɛ ko ka kuma trompeni dɔ ye ko démocratie. Kadhafi ti Libi mara san 40 Libi tun lafiyara Kadhafi ka fisa dɛ Libiyɛn yɛrɛ nimisɛn lo bibi ni donc nanzaraw ka démocratie ni a n'an ta tɛ bɛn quoi an ye jamana ni kalifa capitaine ma o ka na ni lakana ye k'a basigi an bɛ sɔrɔ ka campagne reprendre pour voter des élections ni assise ko san 5 ni assise ko san 10 ne kɔni fɛ basi foyi t'a la consensus ka kɛ min kan majorité ka min adopté ni majorité ko san 5 san 10 ne kɔni basi foyi tɛ ne fɛ ne ka miiriyata ye ne min Nelson Podesse n'a danna ne kelen ma transition a continuer minimum 5 ans. Nka Nelson Podesse yɛrɛ larara ko maa minnu jɛn tɛ capitaine Ibrahim Traoré ka kumakan ye olu bɛ se ka o kanbɔ ni assise nationale na wa? Bon, assise kɔrɔ ye ka bɛɛ lamɛn Ibrahim y'a fɔ cogo min na olu na journaliste y'a interview a y'a fɔ de ko ne ka pouvoir tɛ peuple ka pouvoir donc ça veut dire que ni mɔgɔ bɛna fɔ ne ma jɛn ni Ibrahim Traoré ka hakilinata ye bon a bɛ se k'o fɔ foyi t'a la mais est ce que ale tigi ka hakilinata ni jamanadenw bɛ min fɛ ni c'est comme la jamanadenw fana bɛna juger. C'est tout. Nga aw bɛ maa minnu yɛrɛ wele ko jamanaden dɔw ko ma ko wayiya n'olu ye coalition de veille citoyenne ye maa dɔw yɛrɛ y'a yira ko olu bɛ maaw bagabagara yaasa k'a fɔ ko ni min jɛn tɛ ni capitaine Ibrahim Traoré ka kɛta ye ko sariya gbɛrɛn ka ɲi ka boli olu kɔ kan wa? Non foyi tɛ yen assise fɔlɔ nin kɛra mɔgɔ ma foyi kɛ donc k'a fɔ ko wayiya ni mɔgɔ menacera nin ne kɔni fɛ mɔgɔw ka fɔ t'a la en plus de ça faamaw b'an fɛ yan yɔrɔ la donc ni min y'a ye ko y'ale menacer a bɛ se ka taa plainte déposer a tigi kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Togokaw fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko u ka jamana fanga yɛlɛmana ka kɛ wasadenya o fanga ye min laɲini ni a kala taara u ka wasadenw fɛ olu minnu sigira jamana fanga kunna avril kalo o laban waati la wasabulon kɔnɔna la Moribo Danbele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington na ale b'o laseliw kɛ. An bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se an ka jamana jɔ fanga sinamatɔn ani fanga yɛrɛ ni laseli kɛra Kayi Raymond Lawson fɛ ni ale ye fanga ka wasaden ye u ka Union pour la République UNIR o bɛrɛbɛrɛtɔn tɔgɔ la ale min ye kuru 108 sɔrɔ wasaden 113 la u ka wasaden kalata mun kɛra avril kalo tile 29 jamana sigikan kura mun taara avril kalo tile 19 ni a yamariyara ka kɛ sariya ye mai kalo tile 6 bɛɛ togo bila u ka wasadenya fanga kɔnɔna la u ka bɛjɛ fanga durunan kɔnɔna la ni fanga caman o bɛna bila jamana ɲɛmɔgɔ tɛgɛ kɔnɔna la i n'a fɔ mun bɛna kɛ komi jamana fanga ɲɛmɔgɔ belebele sugu dɔ nin baara in a bɛ a to bɛrɛbɛrɛtɔn o ɲɛmɔgɔ wasaden bulon la ni o ye Ford Ɲasinbe ni ale ye UNIR bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔ ye ale bɛn'o sɔrɔ Ford Ɲasinbe ale kan ka bila a ka nin jɔyɔrɔ kura ninnu na dɔgɔkun nata ninnu na jamana sigikan kura bɛna to a bɛ se ka to nin yɔrɔ in na ni a ka bɛrɛbɛrɛtɔn kɔni ye sebagaya sɔrɔ wasaden kalataw la o bɛ kɛ san 6 fanga ko nin yɛlɛma in bɛna a to jamanaden fan caman olu b'u yɛrɛ y'a kɔnɔna la wagati min na fanga sinamatɔn ko nin ye fɛɛrɛ ye Ford Ɲasinbe fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ko ka se ka to fanga na kudayi hali n'a sɔrɔ jamana sigikan sariya min tun bɛ yen o kun t'a to a ka se ka i kanbɔ fanga nɔfɛ tuguni san 2025 o kɔfɛ jamana famayaso o kɔni o kɛra tɔgɔ dɔrɔn de ye sisan fanga sinamatɔn ni ale ye kuru 5 dɔrɔn de sɔrɔ wasaden bulon ka nin jaabi laban ninnu na mun laseli kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ko nin kɛra kalata binkanima ye wa mun kɛra nanbara ani a ye weleweleda kɛ togolɛw ye k'u ka wuli k'u jɔ hali ni a ma ɲɛfɔli kɛ u bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ nisɔngoya baara minnu labɛnna ni sigikan kura in kama a ci ma se ka sira sɔrɔ ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔw olu ye fanga sinamatɔn bali ka se k'u ka lajɛrew kɛ. An bɛ to farafina gun kan an bɛ taa Sudan a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 5 ɲɔgɔn fagara dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔ u ka jamana faaba kɔnɔ Darfour dugu min n'a bɛ wele ko El Fasher a yirala k'a fɔ ko kabiri duguden kɛlɛ daminɛna mai kalo tile 10 jamana kɔnɔna la ko dɔ de bɛ ka fara fitinɛ ani karogɛlɛya wali banbaliw kan min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasera baɲumankɛ tɔn Médecins Sans Frontières fɛ VOA Banbara tɔgɔ la Mohamed Touré ka bɔ Washington.
Tenen tɛmɛnen dɔrɔn kɔnɔ jogida 60 minnu sɔrɔla Worodugu dɔgɔtɔrɔso la Hôpital du Sud n'o ye dɔgɔtɔrɔso kelen pe ye El Fachar olu la maa 9 fatora o joginenw fɛ. Claire Nicolé min ye kɔrɔtɔko baara ɲɛmɔgɔ ye Sudan jamana ka jɛkulu kɔnɔ o y'o lase. Kabini kɛlɛw daminɛna Darfur kɔrɔyanfan jamana faaba la dɔgɔtɔrɔso nin ye maa 707 joginenw sɔrɔ ani 85 sara a ka fɔ la. A ka ca ni san 1 ye kɛlɛ bɛ senna sɔrɔdasi kɔrɔw cɛ n'o ɲɛmɔgɔba bɛ sɔrɔdasi ɲɛma Abdel Fattah al-Burhan bolo ani sɔrɔdasi jɛkulu minnu bɛ dɛmɛ teliya la n'olu ka ɲɛmɔgɔya bɛ Mohamed Hamdan Dagolo bolo. El Fachar ye jamana faba kelen pe ye Darfur tilebi yanfan mara kɔnɔ min tɛ dɛmɛ teliya kɛlɛbolow ka fanga kɔrɔ ani a ye adamadenya dɛmɛyɔrɔba ye mara min bɛ kɔngɔda la. Nin kalo nin na a kɛra kɛlɛjugu kɛyɔrɔ ye hali ni welekan kɛra siɲɛ caman hali ka bɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba fɛ walasa kɛlɛcɛw ka dugu nin kisi. Seere minnu ye a ye olu y'a jira ko marifaciw ni marifacilen segin kɛra ka bɔ fan fila bɛɛ la ka fara sɔrɔdasiw ka pankuru binganiw kan. Kɛlɛ nin sirilen don u ka sow kɔnɔ dugudenw caman tɛ se ka jagɛlɛya kɛ fariyakow la nbɛdaw la walasa k'u diɲɛ ɲɛmɔgɔw jogilenw ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔ minnu tɛ dancɛw ye n'o ye Médecins Sans Frontières ye olu ka fɔ la jogibagaw minnu bɛ se ka Worodugu dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ kunbɛn ni dɔgɔtɔrɔ operelikɛla kelen dɔrɔn de fɛ o min bɛ sigida nin bila degunba kɔnɔ. Jamana fan bɛɛ la kɛlɛ nin ye dɔgɔtɔrɔso 100 sarada la 70 ni ko datugu ka gɛlɛya don minnu tora ye. K'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn an b'a ɲini aw fɛ k'a fɔ aw ka to nɛgɛ kan an ka radio fiɲɛ siraw ani an ka bɔlɔlɔ siraw kan an bɛ segin ka na aw ma sɔɔni. An balimaw aw ni yantuma an ka nin dɔgɔkun jamukan bɛna tali kɛ ladilikan minnu bɔra malidenw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkafɔ la. Mali fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ min kɛra hɛrɛ ni jamana jɔli kama o banna tɛnɛndon tɛmɛnɛ mars kalo o tile 10 san 2024 Bamako ka sɔrɔ politiki tɔn sen ma don a la. Tiɲɛna ladilikan minnu labɛnna olu b'a jira ko kumaɲɔgɔnya kan ka boloda ni marifatigiw ye. Furancɛ fanga kuntalajanya ani Colonel Hasimi Goita ka cɛbɔya seko. Nga mɔgɔ minnu y'u bolonɔ bila san 2024 o tile 31 forobajɔ kan la olu b'u ka ɲɛjuguya jira kosɛbɛ. Aw hakilina ye mun ye Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ ladilikanw kan? Aw ka jaabi ye jumɛn? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon mɛ kalo o tile 24 san 2024 aw ya tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa an balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ. Ka segin ka na aw ma an bɛ foli ni tanuni kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ka filɛliko ɲuman ni lamɛnliko ɲuman na ka fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na nin waati in na. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Tchad u ka jamanatigi dankan Succès Masarati ye baara walan sɛmɛ. Jamanatigi n'o ye Général Mahama Idriss Déby ye ale sugandile kɔfɛ kalata la mɛ kalo tile 9 ka kɛ u ka jamanatigi ye. A yirala o senfɛ k'a fɔ Idrissa Déby Itno ni o ye Mahama ye kɛmɛdonya ye kuru 61 sɔrɔ min kɛra sababu ye k'a bila sebagaya ɲɛfɛ a fadenkɛ kan n'o ye Masra ye ale ta kɛra kuru 18 ani tɔrɔmɔɲɔ 5 ye kɛmɛdonya. Fɛn min ye a ka kalili ye jamanadenw ye o kɔni makɔnɔlen don alamisa don n'o bi bɛn sini ma Tchad jamana faaba kɔnɔ N'Djamena. An bɛ to kunnafoniw hukumu kɔnɔ hali bi an bɛ taa Palestine bawo sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ hakilina kunnafoni minnu ni olu laɲiniw tun bɛ sen na walasa ka se ka Palestine jamana lakodɔn k'a kɛ jamana ye diɲɛ kɔnɔ o hakilinaw sigira sen kan nanzarala tɔnba Union Européenne fɛ o senfɛ jamana 3 i n'a fɔ Espagne, Irlande ani Norvège olu kɔni sɔnna Palestine lakodɔnni ma a ka kɛ jamana ye ko hali ni o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn sama ni fɔɲɔgɔnkɔ o gannen don nanzarala tɔnba kɔnɔna la n'o ye Union Européenne ye. O nɔgɔnin fɛ VOA Banbara ye sɛgɛsɛgɛli bolo sigi an ye wulikajɔ kumaw latigɛ an bɛna se maa dɔ ma ni jamukan kuncɛli waatiw sera ka ɲininkali kɛ a la min bɛ tali kɛ ni lahalaya in kan n'o ye Palestine jamana ale lakodɔnni ye ka kɛ jamana ye diɲɛ ɲɛfɛ. Nka yan'o cɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan
bawo a yiralen do k'a fɔ ko fɛn min ye hakilinaw ye falen o sigira sen kan gafe ko na sira fɛ ni a bɛ wele ko livre min fɛrɛkɛnɛba dayɛlɛlen do ni waati in na Abijankaw fɛ Tisha Kone VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan ale b'o lase an ma. Son ici là Salon international du livre d'Abidjan n'o ye livre sɛbɛlaw ni a kanubagaw ya ɲɔgɔn lajɛnba ye lo se 14 kɛla Parc des expositions d'Abidjan et la Port-Boué. Teroloru kɔnɔ livre kanula waga 120 ɲɔgɔnna de ka minimini saro kɛ feerekɛla 70 ɲɔgɔnna minnu tun bɛ sila nin na olu ya feerekɛyɔrɔ la. O la o ko ɲɛnaworoma livrew la minnu ka di o ye o k'olu san sɔngɔ duman na. Musow, cɛw, hali denmisɛnninw bɛɛ k'i ɲɛnata sɔrɔ sila nin kɔnɔna na. I n'a fɔ Sidibe Tinenge ale tun bɛ livre minnu kɔ a k'o sɔrɔ. Voilà pour yo pouvons kana livre dɔ san en général n tun b'a fɛ ka sibila livre dama de san alhamdulillah n tun ye dɔ san ka kɔrɔ n nana fila wɛrɛ san moi maîtresse avec ani Cecilia Campbell si ka di n ye donc min tun ka sari n y'o le ta donc o ye livre ninnu dama n jigin pour que bɛɛ bɛ se k'i jana ta ta. Wataha Aisha Abudurahman ka kunaworoba sɔrɔ sila ni kɔnɔna na sabula jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Wataha tagala minimini saro kɛ ale ya feerekɛyɔrɔ la o kɛla sababu ye mɔgɔw nana caman kana ale ya livrew san. Ne ye mɔgɔ de m'o bɔ tenni na parce que ɲinɛ an na fɔ parc des expositions Port-Boué o dugu y'a jɛn donc wari ma se ka na donc ne kun tɛ sɔn tenni na mais depuis min président tɛmɛra tan ne m'o commencer a kɛ sɔn dɔgɔman ne kɔni na se yan o feere alhamdulillah. Décidé pour y savoir que la mine est seconde. Comme ni voilà bouton le bain. Autant marathon. A fait qu'on bouton les classes la première matière de grossesse en milieu scolaire. Elle a dit que des familles est tombé, des familles pendant ta journée. Donc, les cahiers pour pour on dit y tenir non fait qu'à faire non que quand nous sommes dire moi non. À quel tenir mais vous savez les moments de venir y a mais au tête. Quand nous sommes féminisés, à concentrer à ce pour le corps. Il y a de quoi trouver sur le voie de la tradition. Mais le péché d'être une femme, présidente en l'État, on va le dire ça. Serge Bile mini ye livre sɛbɛla ba ye Côte d'Ivoire jamana ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen na le sankɔrɔ tala ɲina sila la k'a ta san waga 20 ani loru kana bila ɲina gafe sɛbɛla ba ni ka livre 28 ɲɔgɔnna de sɛbɛ. A y'a livre bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛ kuma farafinw de kan a bɛ o yakisa ani o lɔnko n'o seko yira o la. Moi, de toute façon, je suis très passionné par la question noire. Farafinw y'a tariko ale ka di ne ye o ni fɛn min kɛla colonisation tuma na o kosɔn ne y'a livre bɛ kuma farafinw y'a tariko kan ni farafinw min ka baara kɛ ŋanigani tuma na minnu bɛ ɲinana o kɔ sisan ne y'a sɛbɛnli b'a to an ye bɛ bila olu kɔ o kɛ olu fana bɛ o y'a tariko sɔrɔ. Pour donner toute leur place dans l'histoire. Sila ni kɔnɔna na fana ni jɔnjɔn dila livre sɛbɛlaw ma minnu ko k'o cɛsiri o ya livre sɛbɛla i n'a fɔ Prix national Bernard Dadier de littérature o dila livre sɛbɛla Macaire et Tilema. Tisha Kone, Abidjan, Côte d'Ivoire, VOA Bambara tɔgɔ la. An tun ye a lase aw ma jamukan kɔnɔna la sisan k'a fɔ an bɛna maa dɔ bisimila min bɛna tali kɛ Palestine jamana lakodɔnni o ka kɛ a yɛrɛ tɔgɔla jamana ye min sigira sen kan nanzarala tɔnba Union européenne fɛ o nɔgɔni fa yirala k'a fɔ jamana 3 n'o ye Espagne, Irlande ani Norvège ye olu kɔni sɔnna ka Palestine lakodɔn i n'a fɔ a dama jamana. VOA Bambara ye a ka kuma barani tɛnkun Sumayila Lala ale ye kalanfa ye ɲininikɛla don ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan an bɛna ka na an ka ɲininkaliw tɛnkun a la. Sumayila La i n'u la. Mariam, i ni antuma. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. Ayiwa bisimila ni kunnafoni min dilen filɛ nin ye ka Palestine lakodɔn i n'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔla jamana e yɛrɛ bolo o bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ n'o bɛ senna Palestine jamana ni Israël cɛ ka kuɲa dala faga wa? O bɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ma da o la parce que n'i ye diɲɛ jamanaw ta k'a lajɛ jamana minnu bɛ diɲɛ jɛkuluba kɔnɔ n'an k'a ma ONU n'i ye ONU jamanaw ta jamana 193 jamana 146 olu ye kɛlen don ka Palestine reconnue ladɔnniya ka ban donc
ni jamanaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Europe jamanaw de la caman tun ma Palestine reconnu mais 2014 Suède par exemple o y'a reconnu kunun ni bi ni dɔgɔkun kɔnɔna la jamana saba farala kan o jamana saba ninnu farali a kan ko fɛn min bɛ poids di Palestine ma mais k'a fɔ a bɛna kɛlɛ in lafaga ma dɔw yɔrɔ de la parce que ni kɛlɛ in tun bɛ lafaga ka dan jamana 100 ni kɔ jamana 146 n'o y'i ladɔnniya sur jamana 193 o kan ka to ni kɛlɛ min bɛ yen n'o bɛ se k'o faga o k'o faga ladɔnniya ye fɛn don Palestine bolo mais k'a fɔ a bɛna kɛ fɛn ye min bɛna kɛlɛ in faga o ma da o yɔrɔ de la. Ayiwa politiki ko nasiraw fɛ a bɛna se ka mun de ɲa? A bɛna se ka fɛn caman ɲɛ parce que n'i ka dugu jamana y'a reconnu jamana wɛrɛ y'a reconnu o b'a jira k'a fɔ i n'o jamana bɛ se ka baara kɛ sira caman fɛ donc ni jamana saba ninnu bɛna se ka kɛ Palestine baarakɛɲɔgɔn jamanaw ye n'an ye droit international ta a bɛ fɔ ko jamana bɛ yen nɔ ni condition saba ka se 4 ma o de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko i bɛ dugukolo dɔ la dugukolo min y'i ta ye gouvernement dɔ sigilen don dugukolo kan population dɔ bɛ yen nɔ o dugukolo kɔnɔ mais n'an ye Palestine ka cas ta dugukolo ko in ye problème ye parce que ani Israël jɛlen don yɔrɔ caman na ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la accord dɔ kɛra san tɛmɛnenw na n'a fɔra accord d'Oslo o accord d'Oslo ma se ka bɛn sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɔnɔna fana fɛ Palestine yɛrɛ kɔnɔ Hamas ni autorité palestinienne olu ka farali o fana kelen don ko ye ko min b'a to jamana caman bi olu tɛ se k'a fɔ n'u bɛ taa droit international sira fɛ k'u bɛ Palestine reconnu mais nin kelen bi nin ye ko ɲɛnɛman ye dɔ bɛna fara jamanaw kan jamana minnu ye Palestine reconnu o b'a to collaboration baara sira fɛ Palestine n'olu bɛ se ka fɛn caman kɛ. Ayiwa dɔ bɛna fara jamanaw kan minnu bɛna Palestine lakodɔn e yɛrɛ ka jati la farafina jamanaw olu bɛna sɔn ka Palestine lakodɔn i n'a fɔ a dama jamana komi nanzarala tɔnba ka jamana saba ninnu y'a kɛ cogo min wa? N'i ye histoire ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ farafina jamana pratiquement a bɛɛ kɛlen don ka Palestine ladɔn jamana fɔlɔ minnu ye Palestine ladɔn yɛrɛ a fanba bɔra farafina jamanaw de la farafina jamanaw ka position furadama ye taara o sira de fɛ an b'a fɔ minnu ma perdre l'indépendance olu ka politikiw tun b'o sira kan u furadama ye Palestine dɛmɛ u furadama ni Palestine ye baara kɛ donc i y'an ka jamana ninnu ta k'a lajɛ farafina i b'a sɔrɔ a pratiquement a bɛɛ kɛlen don ka Palestine ladɔn yan n'a bɔra kɛlɛkɛdenninw la donc o tɛ ko kura ye farafina jamanaw bolo n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ farafina jamanaw yɛrɛ ye bi kɛ nin sira kan jamana tɔw b'a kɛ fɔlɔ. Nin diyara n ye nin tun ye professeur n'o ye kalanfa ye Sumayila La ale ka laseliw ye an ka foli b'a ye sisan an bɛna tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye VOA Banbara tɔgɔ la. An tun y'a lase aw ma cogo min na an bɛna tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye. Sirantɔlɔntana bunagun kan ka dɔ bɔ sirantɔlɔntana si la gɛlɛyaba don sirantɔlɔntana ma ka ja farafinna sirantɔlɔntan yɛrɛ ma Alidu Wederawogo VOA lasigiden Bobo Julaso bɛ kumana ye a ko kan. Sanda falen o ye ko ye min ka ca farafinna balontan kɔnɔ kɔlɔlɔw fana baara ni min ka bon o kosɔn an sera Abubakar Kulubali fɛ o ye degeli karamɔgɔ ye ka bɔ Mali la n'a sigilen don Bobo Julaso sisan Royal FC kunna. Sisan ni ne ye san 10 di dɔ ma ka sɔrɔ a bɛ san 15 la a ka taa se san 15 la papier kan yɔrɔ o y'a sɔrɔ a ye san 20 sɔrɔ bon min kan ka baara min kan ka kɛ san 15 kɔnɔna la ni ko k'i b'o baara kɛ ni san 20 ye donc a ko bɛ gɛlɛya parce que u tɛna na se k'a kɛ parce que o b'a sɔrɔ si tɛmɛna kolo kɔgɔra ka ban a tɛ sɔn fɛn dɔw ma donc ko yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ ye o de ye n'o y'a sɔrɔ joueur kan ka san 10 kɛ n'a ye si falen a tɛ san 5 ko kɔfɛ. Ale fɛ ninnu ko ninnu bɛɛ lob'a kɛra ni an ka balontan tɛ sera ka ɲɛfɛla taga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ na. A bɛ kɔlɔlɔ min se hali an ka fɛn yɛrɛ ma an tɛ se ka équipe sɔrɔ équipe basigilen
c'est-à-dire une équipe constante. Antise Kosoro. Ambe coulé là. C'est pourquoi nié ou ka keta ou jatemine. Bi dobe sans fait. Sini ba soro be duguma. Sini ngena be sans fait. Donc avec Eba fo dans des si yelenga jigi constance tenino ka foku ou flé ni niveau là. Yando Eba jatemine. Ibe do yebi. I bolomada roke ou yi sini niyo ka moitié. Era kon na be fli. Jonas Apollinaire Kabore ale farikolo ɲɛnajɛ kibaruya jɛnsɛnla ye. An ka mɔgɔ yɛrɛ denmisɛnw yɛrɛ de la ka bɔ ka taa compétition na u b'a wele ko IRM donc o ye caman filɛ u y'a jira k'a fɔ ninnu bɛ a ye sanda min di ninnu ma o sanda tɛ o kɛra sababu ye o lasegin an ye denmisɛnw bila ka taa donc centre formation fana nana sisan olu bɛ misera olu kan kosɛbɛ an fana fɛ ale ko ɲuman de ka to ka san yɛlɛma ni ale ti baara ɲɛnama ye parce que n'a y'a kɔlɔsi an ka dalɔtala caman bɛ u taara tubabu jamana na o bɛ minnu y'o ka sandaw yɛlɛma u taara tubabu jamana na a ma ɲɛ. Kɔrɔsiri kɛra k'a ye ko san dafalen tuma dɔ denmisɛnw yɛrɛ nɔ tɛ nka degeli karamɔgɔw olu de b'o bila ara. Nin de ye farafinna balontan yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔ yɛrɛ ye. Denmisɛnninw nɔ tɛ o an minnu bɛ denmisɛnninw ɲɛ anw de nɔ don. N'an ye denmisɛnnin min ye min ka ɲi an bɛ na n'o ye ko o si falen ka dɔ caman yɛrɛ bɔ a la. Alidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra o b'o jula so. Ka fara o kan min ye nɛgɛsoboli ye o turuju Mali ɲina san 2024 ta daminɛna kunu tarata mɛkalo tile 21 Bamakɔ a bɛ to senna fo kari nata mɛkalo tile 6 san 2024 na turuju Mali bɛ Mali yɔrɔ caman boli nɛgɛsobolilaw bɔra jamana 7 la Mali ye jatigi ye kunu furancɛ fɔlɔ Bamakɔ Buguni kilomètre 144 ɲɛmaya tara Burukina nɛgɛsobolila Muhamadi Ilbudu fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min la kumabaw ye talikɛ ninnu kan kunnafoniw an y'a datigɛ ni laginɛkaw ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Musa Dadis Kamara ye ale ka kiiritigɛw ka fara nɔfɛ mɔgɔ 10 kan min koɲɛ bɛ senna ni waati in na Konakiri ka fara o fɛnɛ kan Burkina Faso u ka faso jama ka barosigiba min bɛ wele ko Assise Nationale kan ka kɛ mɛkalo tile 25 ka kuncɛ tile 26 ɲinan san 2024 an da sera gɛlɛyaw ma min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 5 ni bɔnɛ surankaw fɛ min kɛra u ka jamana faaba kɔnɔ Darfour fo ka taa se Palestine jamana la ko dɔɔni ma ka kɛ a yɛrɛ danna jamana ye diɲɛ kɔnɔ min laɲini kɛra ni k'a sigi sen kan jamanaba 3 fɛ n'o ye Irlande, Norvège ani ka fara Espagne kan ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min lasera aw ma Mariam Traoré fɛ ka foli ni tanuni kɛ ka lataw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko aw k'aw sɔgɔlen to sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni di so ani ka fara an ka radio sow kan ani radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen ka Bamakɔ n'a lamini na aw minnu b'a fɛ k'an bataki sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ se ka bataki ci an ma 22 ka fara 43 fu 4 7 ani 16 kan tɔgɔ jamu ani ka fara aw bɔyɔrɔ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Ɲɔgɔnya kan ka boloda ni marifatigiw ye furancɛ fanga kuntalajanya ani kolonɛli Hasimi Goyita ka cɛbɔya seko nka mɔgɔ minnu y'u bolonɔ bila san 2024 o tile 31 forobajɔ kan la olu b'u ka ɲɛjuguya jira kosɛbɛ aw hakilina ye mun ye Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ ladilikanw kan aw ka jaabi ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon mɛkalo o tile 24 san 2024 aw ya tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ